jama'a assalamu alaikum amna ji sai ala ka wuri heran ala kini kana da an gargaje wanda ba ayi mi ne haka no ya ma ande na ka bi to ma aga ko yo ngani aga ji so wanju aga ji na te no ya ma aga ngala no ya ma ki wai mo ya bara ka de la ji na mo ya bara ka to wa dara mo ya bara ka ko na mo ya bara ka de ya la mo Kasi di bulan ini, nanti kami dah ada mahu kan ni, basu mahu kami dah. Kalau tak kami pelajari bo, kalau apa mungkin hama, boleh kalau semua pasti di bulan baru lah, apa nama dah bulan baru pun. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aga na jama'a ta mani ya nuna na an ga wajiri da ne ba ta la jere ko
ala ka na ni ma ya ka ta ni ma ala ni ala ka baraka ko to sallallahu qur'an baraka ko to sallallahu alaihi wasallam da shi kuma nuna bon hakila ni ko ta ni kuma ka kana ta kuma tikima amala ko mana tu ta amala ko kuma muna na ko so ba ni ma o ka ni ko na da kuma ta ku ke jama'a da mun ya bahkan ba erika udah kuma belanda da bulan la kuliro ka mo ga ina no nzagini anu mana do kan la meni ke ka ku diga mena ke ni ka do ka ni ni da kuma belanda kuma na di bahkan ba ma kulubali jama'a assalamu alaikum ya ko musulama ya ko di anya semena anya la uruko sa ite se jama'a kuma na jama'a se ko ni mana waro ko ni ma ala ko di jama'a ma ay ko di karama ko tema kwala na sababu ni ma na akata ko sababu ni ma wala kata jama'a ni ma ngoro kata ni kata kin na ko ya ma kanye anyon jama teneka kasini kerenya dama kana garabu kasindi ma kata ko iman te ko mala ko no ko yema lesa na ora dani atagara pai aku kan mana bagan ba jauh ke bae mo di amne babe ala ya samina dan ni bo anya na da bo ko no naam abu na nyau sini naam ami fatata o kaka no ko do ne o bebe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين الحمد لله رب العالمين bawa je ami bolo nega barat jangan tahu sama bia ولقد أصلوا naam أبي لا إله إلا الله على قوله الله آمين أمي مين على فعل الله على قوكاني آمين على كانشي صباتي آمين غفير فرما على كعدما آمين جمانا على كعقلشي آمين يا ربي على دقو على كجيدي آمين على تقدو على كيالا آمين سنجلو يا ربي على كسنجو الله آمين يا ربي جهدلو على كجوجو الله آمين مولي جلو على كمولي جو الله آمين لولو من دولنا على كتمجو الله آمين لولو من أمانشور على كتوجو الله آمين أمير من سبقنا يا ربي على كتوجو الله آمين يا ربي كي يبقى جلو نعم على كتوجو صباتي آمين لولو من كلانا يا ربي الدنيا فما على كدامهما آمين فتجو كادني يا ربي على كل وعي آمين أنا كلامه أمي تقول يا رب وكاريا آمين أبو وين فرنگو آمين
ala faama ala ka jamanadenw hinɛ don la Amin. ala k'u kɛ laadiri ye Amin. ala cɛwara k'u tile Amin. ala k'u ɲa Amin. muso ala k'u kaaba ɲɛ Amin. k'u kan sago ye Amin. denw ala ka barika d'u la Amin. ala ka hinɛ la taaba silamɛ suw la Amin. kira bonya na valeur kama Amin. silefu ɲɛna kama Amin. aw silamɛ jamakulu ɲɛna farima kama Amin. sallallahu mustafa karimullah Salim. Tangare. Bele. Tangare. Kami naik. o ko wa sɔn bɛ mɔmɔ ye Naam. suina Naam. ka bɛn le 26 mars Aha. 2018 Naam. Odo. an bɛ san sɛrɛgili la Naam. yaso komuni na Ci. dugula min ye koro ye Sigat Allah. karicɛla min ye damɛla ye Ci. Odo. olu ye damɛlew ka yɔrɔ ye Naam. suinamia Ci. Amia. nin y'an sigi ko filanan ye Naam. damɛlew ka yɔrɔ la yan Ci. nin kɛnɛ kelen in kan Wallahi sigat Allah. ni ala ka diɲɛ ye Naam. ani ala ka se Ci. ani ala ka faga Wallahi sigat Allah. ni ko le 26 mars Naam. a bɛ hakilitigi caman hakili jigi Naam. don kelen dɔ la Ci. hakili fiɲɛmaniw Naam. a b'olu miiri jigi Aha. balontankɛnɛ na n'o ye 26 mars ye Ci. bamakɔ Sigat Allah. yirimajɔ Wallahi. nka hakilibaw b'a dɔn Naam. balontankɛnɛ tɛ Ay. 26 mars 91 Aha. o don bɛ mali la yan Tangare. Tangare. o ye tiɲɛ dɛrɛ Cidu. ko bɛ ban Teu. 26 mars Naam. o ye donba ye mali kɔnɔ yan Ci. Sigat faso Allah. tɛ baara k'a don Ah. abada Aywa. jamanatigi min ma kunna Naam. o bɔli fanga na Aha. o ka fanga binni Naam. fanga kura ka yɛlɛ Aha. ni kudeta ye Naam. o kɛra biɲɔgɔn dɔ la Allahu Akbar. Tangare. o tuma n'o jaabi fɔra Naam. a b'an miiri jogo la Cidu. faamaw k'o bɛ ban dɛ Wallahi teu. ala de ye dali cɛɲɛ ye Aha. min mana jaabɔ de kɛ Ci. Sigat Allah. bon a cogo cogoya Naam. don dɔ la i bɛ segin ala ma i duba sogo tolilen Wallahi sigat Allah. wallahi ni tile ninnu na ban yan Teu. diɲɛdenya tile bɛ ban Ah. setigiya tile bɛ ban Ci. lamɔtigiya tile bɛ ban Wallahi. musotigiya tile bɛ ban Ci. cɛtigiya tile bɛ ban Naam. dentigiya tile bɛ ban Teu. bangebaatigiya tile bɛ ban Aha. dutigiya tile bɛ ban Teu. misitigiya tile bɛ ban Wallahi. sotigiya tile bɛ ban Ci. diɲɛ fɛn o fɛn tigiya tile bɛ ban Aha. i b'a dɔn min yɛrɛ kabako ye Ay. tile yɛrɛ de tile bɛ ban Ah. Tangare. tile tile bɛ ban Aha. jango e ni kafɛ Tangare. Sigat Allah. ni mɔgɔ min y'o dɔn Naam. yanni tile ka ban Aha. hakilitigi kɔnɔma kan ka fɛn dɔ fɔ Naam. ka sira dɔ ta i yɛrɛ ye Aha. yanni ta ka ban Wallahi. Bakande. walasa n'i ta banna Aha. e kan ka se ka lakaliyɔrɔ sɔrɔ Naam. i ta kɛcogo la Cidu. Sigat Allah. anw ka diinɛ nan'o de baara sabati Naam. k'a fɔ an ka sira lajɛ Aha. an ka mɔgɔw wele ka na ala ma Naam. an ka mɔgɔw wele ka na silamɛya tiɲɛ ma Aha. n'o kɛra n'an y'o kɛ an bɛ balo hɛrɛ la Ci. wa n'an sara an ka kɔnjɛrɛnde kɛ lahara Naam. ala ɲɛkɔrɔ Wallahi. gunuw bɛ da kɛnɛ ma don min Aha. ala b'a fɔ don min ma ko yawma tubla sarayi o Naam. don b'a sɔrɔ an nafalen don Aha. ni ala ko a kɛra bi Naam. an b'a lakale ala ye a kɛra tan Wallahi. Tangare. Bele. Doniba.
yalo do ka sedu bara de ba mo yalo ke le na na bara la ka pa ka nyono ma ge ba ka le mo ta yedra peu ame mi nyono fa ha shi dela nyawo yala jugu yala nambe o ke ala do fe billahi do ke woli do ba wa sangare bani ba ambara ci kelengele tiga to lawo do ke woli wallahi Abdullahi ibn Abbas ala ka jebe Abdullahi ma amin ala ka jebe Abbas ma amin uya nyinga uko waliye mugod meni ko da gara kira ko sobe yara kan da ka fajjar ma ko waliyu aywa ala mugobya kido Abdullahi ibn Abbas ko ko waliyu tamashe frai sabai tamashe saba ko ni oye ala ka dalo da bana abi fo ne ma ko waliyu la are bile bani ba o bracha kelengele tamashe saba ni oye ma la waliyu no te ma mina halli kala mo do waliyu halli kala mo ko bo te ma nyamse kala mo tale waliyu kala ma siri bugulena sani ko tala waliyu sani ma ci bugulena ai sangare mina fiye na ma fo Abdullahi ibn Abbas de ko di kala kido sigata Allah bracha kelengele apolo ako ilmu mamu ne ko waliyu tamashe fode munuwe sabari wala akira mina na ya dole ka yafa ka nisa joka ka bara ko ka amma ko flola abin fomo ko mamu ne sangare denba atene ni ujade mamu ne ya ai imagine aywa nani ko awne la Naomi wala ko aw ko ala ke ko nu me do ya nu me ni est ke bi ala ta fo ai abu sura ta cine ka ngara ko taro ko kre bobo ni ya dame uli nen uli do ya uli buo momu na ni ki fa ya ta fo aywa kira bolo ka ka tawga kido manu malo ka ka tawga wallahi uli bolo ka ka tawga kido me omo takale ka suda ma omi tawka ni awasona anjele ne mimra kana ngura nae nu ya nin antu nin nu ya noya antu doya nu ya ndara antu dara nu ya nyiku banva antu fa nu serana fono anjele nae sangale abara jangata atene kelengeli andara ni bela imu aywa itamani nu ya kila to wala ila do konar ni bi kido sigata Allah ni dige ka sahaba badala Usman ibn Affan radiyallahu anhu amin ala gajebe Usman ba amin dangare chota kini ayi kela jam kawo kasa amma daga fadala ala gajoji kini ngala ka majane Usman Allahu akbar sabali dai ni akala tatuma ka ala mabilla kana tola kafiri tola ko mun da laka for me kini ngena do ka majane wallahi make sabali dai ayamulu aywa meni yo foka to la je mo mi matale ka foye ni ngena majane sallan na so ya so tige ka juli bo kurane ka baru no eta inzero modera ai abada alama sirnya aywa sangare ni ne kaka ni doya kuila aywa no mo kuila ko buite woli fiu bani bara no mo ni mi ne ndo bila kidara ni tache ki tache me karamo de ko ba do me min da do no ni ni ko ala ki tache e ne bi ko ne do ai abu sura ta do sangare mo woli ta ma je fo mi mu yo ge ga so ba de la woli do ama bane ata fulay mo na da fara wa do woli do sangare bile ala na ga kumisi yo do fara le do bile woli yo te ne to ko ila aywa ne min le yiban nunu aw nyaro kama billahi aha tare mo ko ka to ka na me dole kana wuli na
nda ni sekene ngare na ala boya nan tin do fiyo ka diga sangare bibele akama ga nyere toro kan to to mi na ni awlo do wallahi ya fi kendi angabo chedo sigata Allah kema ga ndo Allah telli ma wallahi aw ma klama kala ne projet aw ma kala ne jalamuwe aw ma kala ne kolashi aw ne klama kala ne muyede ala dane ko huwa takullah na firani ikle na kala be on to aywa wala moto faraha shi ne be wona jugela na amma fara ga ala fatu yiki sangare ye burga ko ai abada umar na الفاروق رضي الله عنه آمين كأولو قصاقا فني ببوزا بسري منك سري كواس برد من فوتا في هذوما ها عمر قفني أفمي سجدي كا دومنا كوسري دولار نعم أفرافر لي والله كما قلت عمر ابن الكتاب نعم أنكر مغني من هذا أدم سنة مبرومة كرما صلى الله تعالى وسلم ونما كرايو ونما يعطوه عثمان أمر يولا عمر يولا ديو أمر يولا بابا أبي إسلامي كاليفة كلا سارك بابا الفاتوة إنما بايبي جيب بيكي سكرة بابا يتي إفاردونيا مو كان أسرتي يفند الدواني نتى فند من فافر لدوده أيوه أدم سنة منا والله هنا مو يا دمتي جابل مين دمتي كوفا تابلا كبر خلاص عليه يفضلني والله الله اكبر سماره كان يمسك من ينفع ينغنا فكر من نعم كل مغد ما دبي كيدو كم سيد باشدو ندي خبر بابي جيدو كيدو ندي خدي بباني بادو سيغات الله ندي ايه ولا ندي ولا كلامو دي ولا نعم نيجي على كرام محمد ندي نعم eni mo mo ga fu onnana nde awe ci go jole ga ko wona naam ko ta nde ako mo mo ye gege ba ko jole ga ka da no ma ja tira bo kenema asira mo e so mo tira do ga so ayo tira bo kenema ni wala to mo do bi do kele ta ko ta shenjuri de ko ka ta nde ka be fula awe daga do shenjuri ka kila do dongale ka so do dongale no mo do hakala de mo ko ko ma والله كده دماغ ما تملك الشيء هذا بقى يكون كوفا وما ادري كيف الله اكبر انا توب دابو كذابو ماري اقول ادوي في فاجا ايانا كده صالحكم الله على كفني امور كده جابا صالحا نعم ايوه دم سوق على من مثلا فوق وعلى فاجي من لا فاجي ماري تفهم هو اللي سيغات الله يوم من نعم منو كلا ده والله كامل منو فوتا دو انا رب بارا من افو من نما ما كيدو امو من نما ما بالله يا ما سيغات الله دو كجتو بلا كا شي اما نعم ابين من دو ما دي كابي يدي فاز دو فونا فدو دو كيدو يدي فاز دو فونا نعم فو ايوا على كوتاكو ما باشي دفو انا نعم أنا كذا جنا طبعا يا دعاء سيغات ولا وما غير لا جيلو يا ما تبلا صاي نعم براتي دورو بلا ما كنا نقاليو سيغات ولا دجمني راه ندوغا فاتا مغيبو نبوغو بدوغا ماني اكاسيتي بلا ما كغلا كفريكا اقودو نعم كامودو ما من يرد تلبو تامره نعم تبو تجول لا بمكو ديبسو نيمي بوزو ميكو نعم أول ما وأقول إن رزقنا على تقول لك جوني أنا تجيبه أي أبدا تجيبه أي على يد وكيل محمد ولي كافو وكيل ولا كافو كاموس يسوع ولا كافو الله فرجع نيجي نيجي قدام سوكر تمين بواسو منا كتيجي تيجي كبر كوداري سماري أول ما رزقنا كافو أول ما إيه أي أبدا أي أول ما تكافو لك عندك مثلا تجيبه سيغات ولا فكان توفى على توفى وين التوفى على موضوع تعرف والله كلابيا كباكو هو كلام ده سيغات الله لا نو على بقولك على فوق كيلو بغير على الصوت ده فوقيا كمان ما بزرمو جدي مويد لو خدوا ده كفر بيه بزرو دي سيغات ولا اودو
ni ko alo ka mo na wadi la ga dula ga dugu be rajma koro gelimu ko koro damala koro sobala na ba fa na ko ta di do ay yinde ko ko mi ba do ayo te on de la ta won amu nyom sa awu mo ko mi na to ko ni bu yen ni war ni muso ni na o ga bi soro dugu ko o lutti soro fa ya ay ko muso ke na ga Allah ko ya ay sangare mo ka do dawu sangare siga to la ko mo no de ko mo no ba o kuma me wori ta ma je folo ko de mu nuwe ka sawri ni meka na an je na muso ko ta mu dai ka ji an de wo o ta mu dai wallahi no no na de mala be ka na fo duna mole ma kana wallahi siga ta ko ma muso ni dion di frama nu ya nyi ko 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 ta wona fi ra ba do a se me bare wallahi sangare siga ta la fi siga to no me go billahi ma do ma no ko bo ga de so fe ka bi nu so me ni na ka ba bu no no na ka pa chiedu me abu ke tugo ba gele de ta am ta no me na me aw mo lu be to kala aw no fe avec la ni aw no fe avec la na aw fe fi sabilillah Allah la jere aka ga laje ya rabbi Allah ga ce ce da amin amma kono na ako wolu ta wa flama jugo do bala na ani mo ko be jati mo to wala sare ani mo ko be je ati mo to na ni kenda wallahi siga ko wolu ni mo ko be je na mo to aya to mo to na ki bi na de ka mo to na ka nga sheni shi ai ini o ko be garo da la fana wa ce are to la de wolu ya kama wulsa ati ala ka dabe bo to abi dabe be ka haga to Allah de ta haga ni siga ta Allah ti mo ko to ai ati ala wulu to abada wolu ta ma fana wallahi amma ta ma shano ba na akon jugo ba tijila ni ya na to ibadu ala ni sai yebo to anyaka ni ma balika ala ko take la mo na to yele ka do ko me sara yo tiddo ni na jara do ni bo dola sabu na sira haramu yo ba tu ki jo ni haramu tibe wallahi siga to la da wala la ata bete ata befo ata bedu ata ayira bela tu mo bela abada siga to la am to borla ala ko la ko la ya bu na ko usman ni ngana ma bita na abata abuga na fati ayo sangare na aywa wodi ga wa bi na boye na to ba ni joge le tayi fio aya ati tayi ko yi da ma le law ata bete siga ta Allah ni wori to ma sa sabai chiedu abdullah ibn abbas kuti ni na fara ga ma na ko wori na la awla man la awla ko fu ya batri ni wori jala mo batri ni wori misri ba jala ni wori na mo amre me papier ga wori aw mo ko lu wori na o te wori ju dina morde lo verdo dina mor ko no te fu normal ai Allah ni mbeshi dole ko kan ziya Allah yo don no chiedu Allah ba do wallahi billahi suma Allah na no yoraka ni doni re ala doni min da jema o doni kele la mi je fe be sura ka trama saga ka ni re wallahi siga to la la mo ba Allah la kama awle nyane ni gele ko ni saga ko aw no fe na sala wallahi siga to Allah shi na so dali biya afar ko ni biya na shi na ni so kadina mala ko yile yako chiedu ibe a jate mi ko na kan atanya fe na kan abaka olu de si bi kera akono chiedu siga ta Allah ne chongo ta sangare ayo sangare sangare ay okeledo ayo ma ni so kali no lu yele anyako damana la ya ni anzi go fly na ni ala sola shuru wala da bla yo mi choy na ame shuna ta inda wala kanze zena na abana yo no ma play sangare wa fi janda mo ko zo ga tawo ga saga kanido siga ta Allah gona tabe na
an bɛ an seko kɛ kɔnɔjɛlenya la inshallah. O ka kan Sangare. Yan'an ka taa n'an ka wala dɔ ye an b'an ka alimami ba fo. O ka kan. Ba Sulemani. Naam. Kilimanjaro. Ba Sulemani. Naam. Damale. Aha. An b'a fo k'a barika da. O ka kan. K'a wale ɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Nin kɛnɛ in kan. Wallahi. Ale de y'an ka alimami ye. Naam. Wa ale de y'an ka dugutigi ye. Tiɲɛ don. Ala ye bonya fila d'a ma. Naam. Bonya fila min mago bɛ dugawu la. Aha. Ani dɛmɛ na. Naam. Ala ka hɛrɛ k'an na ye. Amin. A y'an bonya a y'an kanu ya Rabbi Ala ka hɛrɛ k'an na ye. Amin. Nka ne bɛ hakilina dɔ di a ma. Naam. Alakira sallallahu alaihi wa sallam. Aha. A ko dugutigi walima alimami min. Naam. Ni a mago bɛ tiɲɛ na. Aha. Ayiwa. A kɔnɔ jɛlen don. Naam. Hasidi tɛ. Aha. Ɲɛgo tɛ. Naam. Ko hali n'a ti tiɲɛ kan n'a mago bɛ tiɲɛ na. Aha. Ko Ala bɛ tiɲɛtigi dɔ ci a ma. Naam. K'a dɛmɛ a ka tiɲɛ ka dɛmɛ. Aha. Sangare. Ko ni alimami min ni dugutigi min fana ɲɛ nin ye dugu ka cili ye. Naam. Dugu ka seginko ye. Ko Ala bɛ karamɔgɔ d'u ma min bɛ dugu segin kɔfɛ. Naam. Korokaw a ka kɔnɔjɛlenya jɔra aw ye ni a ka garabukɛ sɔrɔli ye. Tiɲɛ don. Belebele. Alimami ba Damale. Naam. A ka kɔnɔjɛlenya jɔra a ye su in na sigi ye. Aha. Siga t'a la. A ka ŋɛniɲumanya jɔra Naam. ni su in na an ka yazɔrɔ ye. Tiɲɛ don. Sabu n'a ye yazɔrɔ su in na. Aha. O bɛ fɛn minnu ni fɛn minnu dilan. Naam. O de b'ale kɔnɔ k'o dilan. Aha. O tuma komi ale ma se k'o dilan. Naam. Ala b'a dɛmɛ ni mɔgɔ ye min bɛna dilan. Aha. Sangare. Yɔrɔ kɔnɔnajɛ bɛ taa nin. Wallahi. Siga t'a la. N'i yɛrɛ ka jugu yɛrɛ. Naam. Ala bɛ mɔgɔ ci ma min b'i dɛmɛ o juguya fana na. Ah. Bon Ala ye mɔgɔ ci ma min b'o dɛmɛ diinɛ na tiɲɛ na. Tiɲɛ don. Siga t'a la. An b'a fɔ k'a barikada. O ka kan. Ka damanaka bɛɛ lajɛlen fo. Naam. Dugutigi tɔgɔ la. Aha. Ka bɛɛ fo. Naam. Alimami tɔgɔ la. O ka kan dɔrɔn Sangare. Jamana musow. Naam. Ala ka foli b'u ye. Dan ne foli min na. An b'u fo dɛ. O ka kan dɔrɔn. Bi dɔw y'an ka wele jaabi. Aha. O de bɛkun ye fataki dɔ ye. Naam. N'o ye nafansuguw kɔni. Aha. Nɛnɛ. Naam. Saasugu. Aha. Mɔgɔw kun dara nasan na. Naam. A ye dɔw kun dara nasan na. Tiɲɛ don. Nka dɔw kun dara kamalenbaya la sugu kɔnɔ dɛ. Ah. O foyi tɛ dɛ. Ayiwa ayiwa. Fuguta n'a ka bileki kolon tatɔ filɛ. Aha. A taa ko tɛ foyi warimuso ɲini kɔ. Ah. O man ɲi dɛ. O bɛɛ bɛ sugu kɔnɔ ye koyi. Ah. Kungo sugu de don. Aha sugu don. A bɛɛ bɛ sɔrɔ yen. Tiɲɛ don. O tuma minnu ma taa n'olu farala ɲɔgɔn kan bi ka taa an ka wele jaabi. Naam. Gelenbugu la. Aha. An jatigila la. Naam. Vraiment an ka foli b'u ye kosɛbɛ. Dan ne foli min na. Tile bɔ na jama yɛrɛ ɲini ka caya ni wajibiyɔrɔ cɛ jama ye. Ah. O tuma an ye dɔwɛrɛ fila min b'u ye. Naam. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u to kɔnɔ. Amin. Ni an ye an musow fara ka fara an bɛ min fɔ. Aha. N'u y'a kɛ a ka du bɛ jɔ. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Sangare. Belebele. Karamɔgɔ dɔ bɛ na a mago tɛ foyi la diɲɛ na aw yɛrɛ musow kɔ. Ah. Karamɔgɔ dɔ bɛ na a mago tɛ foyi la diɲɛ na a ka kɔrɔfɛnw kɔ. Aha. Karamɔgɔ dɔ bɛ na a mago tɛ foyi la diɲɛ na a denmusow kɔ. Ah. Nka aw ye karamɔgɔ sɔrɔ. Aha. A mago tɛ o denmuso la a mago t'a ka kɔrɔfɛn na. Ayi. A mago t'a yɛrɛ muso la. Abada. A mago b'a ka kisi n'a ka lakana na. Aha. N'a ye denmuso d'a ma o kan. Naam. A tɛ ban o la dɛ. Abada. Sangare. A b'o minɛ. Sangare. An bilakaw yɛlɛ o la dɛ. Tiɲɛ don. Ah. O diyara u ye. Ayiwa ne y'o fɔ dɛ. Ah. Ne y'o ko k'u yɛlɛ la. Ayiwa. O tuma. Aha. Ni Ala sɔnna n'an tora ka taa. An Naam. bɛ s'an seyɔrɔ la. Tiɲɛ don. N'o tɛ. Aha. Ko in kɛra Ala bi dɛ. Siga t'a la. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Amin. O ko n'an bɔra yen. Naam. Gelenbugu dugutigi. Aha. Ba Saraka Kulubali. Naam. Ani alimami. Aha. Ba Sidi. Naam. Kulubali. Aha. Kɛnɛ in kan b'u fo. Dan ne foli min na. K'u barikada k'u waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Ka dugawu k'u ye. Wallahi.
ka dugawu ɲini u fɛ o kɔfɛ koro soba a dugutigi n'a alimamilakaw an ka foli b'u ye o ka kan dɛ mɔgɔ caman bɔra koro soba la ka na koro sobalakaw sara t'an bolo siga t'o la o kanu da ye kanu de ye tiɲɛ don u caman nɔfɛ u sɛgɛnna an nɔfɛ walayi an ka dugawu b'u ye o ka kan dɛ wa an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen b'u ye tiɲɛ don nka a bɛɛ ko tɛ dɛ musow ta fa ka foli cɛw tɛ sabu koro sobalaka a bɛ dugu jɛra c'est kelen kɔrɔ ɲinana fo président ansardine tiɲɛ don ne bɛ a tɔ bɛ ye salamu aleykum ayiwa a tɔ bɛɛ an balakaw ye an ka foli b'u ye a kɛrɛnkɛrɛnlen dan tɛ foli min na ani mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ma se ka yan sɔrɔ sɔrɔla gɛlɛn kama an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ni ala sɔnna sini su fɛ hali n'u ma n'an n'u sɔrɔ yen tiɲɛ don siga t'a la Sangare taabolo ɲɔgɔn ɲɛ b'a tɔ nɔgɔya o b'a diya o tuma bamananw ko segin di sira bɔ o ye sira bɔ sa dɛ ne bɔ na ni su in na kɔni mais ala sɔnna sini sa o su fɛ an yɛrɛw n'an se bɔ an kɔnɔ ka taa an ɲɛ da o kan tiɲɛ don ka kan Sangare n'an sera yen n'u ni min ka kan an b'a d'u ma o ka kan dɛrɛ ala bi ala k'an n'u dɛmɛ ami n'an bɔra i bɛ segin kɔ dɔɔnin ka kan yanni ka walanda ta ayiwa n bɛ to ka kayida minnu d'i ma yanni ka se walanda ma o nafa ka bon ka kuma dɔw la hali walanda ye bilahi belebele siga t'a la sabu i b'i ta fa dɔw kunna walayi adamadenya sira ɲuman ye min ye i b'o dɔn tiɲɛ an balimamuso dɔ bɔra yen bi a nana bɔya kɛ a ko walahi karamɔgɔ ali warijigɛ caman nana anw ka dugu la ka na ala ta fɔ an ye an k'a kɛ ala ta don ne kɔni ma kalan nka walahi e ye min fɔ an ye an ye wasa min sɔrɔ o la an ye kisi min sɔrɔ o la k'a daminɛ i n'a fɔ fɔlɔ la anw ka dugu la fo ka na bila bi la hakilina foyi tɛ an ka se ka fɛrɛ ka layidu ta i bolo ka don silamɛya la. Sangare belebele kabako e ye tuma in faamu. tulo b'a la. mɛ ko baara kɛra diinɛ kura ye yan. an ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ o tapi ka don dɔw. siga t'a la. silamɛ ye kodɔn de. tiɲɛ don. silamɛ ye faamu de. wa baganya yɛrɛ tɛ yɛrɛ. abada. ala ye kile ci a ma ci baganw ma. wa kile yɛrɛ tɛ bagan ye. abada. tuma bɛɛ ala ka kuma bɛ ɲɛsin hakili jumɛnw de ma. bayiru n'a kan. a ko ye jumɛn bayiru ni k'i yɛrɛ feere ala ma. tiɲɛ don. o ye ayisara koya. o ye alisara koya. abada. est ce que o ye tɔn wɛrɛ ye. ayi o tɛ tɔn. k'i yɛrɛ di ala ma n'i yɛrɛ bɔ cɛ la n'i sɔn tigɛra. i bɛ taa jɔnni fɛ yen. ayiwa n'a kɛra juguman ye sa. n'i taara fɔ sa n'i sɔn tigɛra taa ala fɛ yen walahi. siga t'a la. o tuma k'i yɛrɛ t'o bolo bɛ mun kɛ. foyi. faamubaliya dɔrɔn de ye kɔnɔnu ye. n'o n'i y'a faamu kɛlɛ t'a la. ayi o t'a la. n tɛ fila fara la kan ne ko b'o la wa. ayi ko t'o la. mɛ bolofara ye silamɛya. ayi. n bɛ sɔnni kɛ zoro silamɛ. abada. n bɛ jɛnɛya kɛ jɛnɛyakɛla ye silamɛya. abada. n tɛ mɔgɔ faga mɔgɔ faga ye silamɛ. ayi. n tɛ nɔgɔ kɛ nɔgɔ ye silamɛya. abada. ni Muhamadu ye n bila min na n b'a kɛ ni kira y'i bila min na n'i k'i kɛ e ye silamɛya. ayi. o tuma kɛlɛ jumɛn bɛ nin na. kɛlɛ t'a la. o tɛ sa. ayiwa. Sangare belebele. a ko ni jogo ka ɲi ka ban ko y'a bannen ko jago ka tɛmɛ hakili seere. kɔrɔla ko cogo di yɔrɔ la. a ɲɛfɔ. ceux qui te prêtent serment dans les gens. il faut qu'ils prêtent serment à Allah. La main d'Allah est au-dessus de leur main. Quiconque viole le serment, il faut qu'il viole à sa propre détriment. Et quiconque remplit l'engagement encore au film miséricordieux, Dieu lui apportera bientôt une énorme récompense. Bawadi. Ceux qui te prêtent serment dans les gens, mɔgɔ minnu bɛna baya kɛ karamɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ. il faut qu'il prête serment à Allah. o tɛ ka kɛ karamɔgɔ ye dɛ. o bɛ ka kɛ ala de ye. walahi. la main d'Allah est au-dessus de leur main. ala ka dɛmɛ bolo ye an ka b'a bolo kunna. ala b'a dɛmɛ tuma min n'i ko i tɛ jɛnɛya kɛ a b'i dɛmɛ. tuma min n'i ko i tɛ sɔnni kɛ ala b'i dɛmɛ. tiɲɛ don. quiconque ni mɔgɔ min ye viole namara kɛ le serment baya la. il faut qu'il viole ka sa propre détriment. walayi siga t'o la. o bɛ ka kɛ ɲɛnamaya tiɲɛ. o ye tiɲɛ dɛ. siga t'o la. dɔw ye baya kɛ diɲɛ mɔgɔ ɲini kama. olu mago sara.
dɔw y'a kɛ diɲɛ tɔgɔ ɲini kama olu ta tiɲɛna dɔw y'a kɛ diɲɛ muso ɲini kama mɔgɔ sara wallahi siga t'a la wallahi silamɛya ti kɛ foyi kama ni ala danaya ni ala yɛrɛ tɛ tiɲɛ don daga n'i y'a kɛ fɛn o fɛn kama n'o ye fɔlɔ i bɔ a la i ka n'o la dɛ ayiwa mɔgɔ caman donna diinɛ na diɲɛ tɔgɔ ɲini kama wallahi caman donna diɲɛ muso ɲini kama tiɲɛ don n'i bɛ dɔ den fɛ n'o ta ye diinɛ ko ye n'i ma dɔn diinɛ na i b'o sɔrɔ ayi t'a sɔrɔ hali ne yɛrɛ don i ti don wa i bɛ don ayi ayi Sangare bamananw dɔw fɔ ko ale bɔra den dɔ nɔfɛ k'o ye kiricɛ de ye ko den fa ko fɔ ale ka a tɔgɔ kɛ ko Pɔli ayiwa walima ko Jean walima Pierre walima ko silamɛ tɔgɔ de b'a la k'o tɔgɔ ye ka wo bila a ka taa Pɔli ni Jean ni ayiwa Pierre la walima k'a ka don kiricɛya la ne ko n k'a fɔ a ye k'i ye kiricɛ kɛ a y'o fɔ a ye k'a ye kiricɛ a ye den sɔrɔ mais ne kiricɛ o se k'i kɛ kiricɛ o ayi abada mɔgɔ ɲɔgɔn bɛ an b'o kɛ mɔgɔw la ka don ka mɔgɔw don an da la mɔgɔw fana b'o kɛ k'an daw minɛ ka taa don u da la o tiɲɛ tɛ sen nalen kuma dɔ fɔ ani alakira n'i y'o lajɛ sallallahu alaihi wa sallam a b'i tigɛ maa caman na dɛ den nalen ko walayi ko i bɛ cɛ caman ye silamɛya la ko ni min ye denmuso sɔrɔ denmusotigi min ye silamɛ ye k'o ma ka tɔgɔ dɛ denmusotigi min bɛ se ka denmuso di ni silamɛya dicogo ye k'o ma ka tɔgɔ ko n'i nana denmusotigi fɛ yen min ye denmuso furu n'a ko ale ye diinɛtigi ye e yɛrɛ ye diinɛtigi ye a y'a dɔgɔnin dɔ de yiri la min tɛ diinɛtigi ye min tɛ diinɛ fɛ k'i ka taa ni o yɔrɔ ye k'o yɔrɔ bɛɛ an bɛ sogo bɔra ka fɛn bɛɛ la belebele k'i jabɔ a y'a don o y'a cɛman de k'i bila ka taa wallahi siga t'a la ne bɔra ma sɔn ne fɛ nakɔnɔ ka di ne ye wa i b'o sigi ne den kungo la dɛ abada a ye kɔn ka ɲɛ la an ka mɔgɔw filɛ o ka kan haraka bayakɛla ye dɛ bayakɛla ye dɛ mais ala de b'o dɔn tiɲɛ don n bɛna dɔɔni ayiwa o tuma k'i kɔn rempli ni mɔgɔ min ye dafali kɛ لما جمع الرسول يقول جعل كلمة دفعي على الشرع إني على شيء جولي أفضل بيتو إني بنور لكم فاسو عربي فرصة الله من أبوال النبو والله يسيقات وانا قلت ذكر منا إيه كلا تعالى أوتي أيوة أما جاء ينظر تبك يا دودو ليه ما من غيرك بلا بكشتي بطمو أو فيا أنا لا تستجي من الله لما ينظر أي ما ينه يلا تدوني أيوة أطمع أقصر موتينا أني سجلنيك وولي كان أنا فاموسرنيك وولي وكيف يقول سيدنا عليما قم بمروي شيء يكره تامنجه لا عليما كان نودي الدين أو بلدك أبوني كلبي لا أيوة ما تلي جاوا مسكلي كبوني تيم بكلين دوبلي فلولا شنو يا الله ni muso kelen dilanna o ye du kelen dilannen du kelen dilannen bɛ dugu kelen dilan dugu kelen dilannen bɛ jamana kelen dilan jamana kelen dilannen bɛ diɲɛ yɛrɛ dilan n'a sɔnna mais ni cɛ dilanna tuma dɔw la dilanni ma kɛ dɛ o b'ale kelen dilan nka a tɛ se ka foyi dilan ka fara ni muso bɛ fɛn min na a bɛ se ka cɛ nɛgɛ ka don o la ni muso bɛ fɛn min na a bɛ se ka denw bilasira ka don o la ni muso bɛ fɛn min na a b'a teriw nɛgɛ ka don o la ni muso bɛ fɛn min na a b'aw balimaw kunnafoni ka don o la muso yɛrɛ de bɛ ten. wallahi sangare a faamuna o bɛ ten dɛ o tuma muso tuubili o ye fɛn caman ko fɔ tiɲɛ don mais diinɛ kura tɛ dɛ ayi o tɛ ni diinɛ kɔrɔlen yɛrɛ de ye n'o nana n'a ye di dugu k'an fɛ yan ni fagana fura a tigi ka ko nin ma an k'a lajɛ n'an bɛ se ka don cɛman ɲɛ misɛn a tɛ n da an ka don ala ka wula ja ne delila ka silamɛya tɛnda aw ye ko Gelenbugu la yan ka silamɛya kɛ pièce par détaché k'a kɛ tabali ye k'a démonter n y'a fɛnw bɔ ka bila a kɛra minnu ɲɛna silamɛya nana bila danaya la o don an ma foyi ye silamɛya kɔfɛ ni jogo ni danaya ni ala danaya ni jogo ma tɛ tiɲɛ don siga t'a la a kɛra an y'a démonter misigida la silamɛya kɔni tɛ pièce siga t'a la ka senw bɔ fo an y'a kɛ tabali ye k'a kɛ mɔgɔ ye siga t'a la ko silamɛya jɔse duuru an y'o waraka ka bɔ a la ka to ka silamɛya yɛrɛ dalen lajɛ k'a ye foyi t'a kɔnɔ ni jogo tɛ tiɲɛ don siga t'o la belebele a kɛra o bɔra nin la ne ma ɲinɛ o kɔ n bɛ tila ka don a kɔnɔ don dɔ ni ala sɔnna inshallah ayiwa
machine na ani so jale bia ni mo sama lu ni tido no te aya do wallahi foi ma da ga tugula ne dia ni tara bodo wallahi sigato lo ko mo min na na aka tugula no ya am tarka na ji jonge isa na ala ko li bay dada ko limina ala do bay ni ngelinga o kakandere ni na la fala ga her kana en tuwa be ami ka ni klam ni mo be wo do ge isa na ayo ko ni mo mi ga sa pa mo ai ayo ko de ke wallahi na ko la ko isa e mo ro ki kala o kana ko tu bo mo la ya kalma mi do no fa kalma de wala do no fa kajin do no fa kalma do no mle ya ma do ga isa da do wo awo sigato tangare vitar no dai ma ndo bitar no be na yo mo chi mi ala di do ga fo o kele do na ma do ga ya la ga tu ba la de ya wa bi ala ga here kana yi ami ko na mo na alhamdulillah ambi hakilla ji doninge na na ami wele bloma o kaka ambi no ko ai olu gra nya ko no lu nya ma ba bla wallahi sigato la mais faut le bla alors nous c'est le bien tido bea wodo ni ala tena ko ne o tugo mo kala na ko ne o ni o tido dugo bia tido wodo na ko ne dugo bado na ko ne o ni wiyo bodo tido sigato la dugo ni almanu ko so bala saba na foi se ka ga dugo no la bada na wabbe tido asika be bada ko ka awiye be ko flo budo wa fara sigato la Daniba bele abara changata namo anya do abele do ko na ma o yo wodi ga ne fa la be do ko aka ga fode to la ga ka wala be wallahi o kaka baby mizama ne ga filawaya ani munyina fa be ko odo aybe ay ke klini na ay ya fanyo o kaka nde obi mizama murti ko blanyo obi mizama kona kalanti ko blanyo abada na mabbe na kona kalaba ka no fatide sigato la are na mabbe na ya moriya min ga dugu ya na ga kabla yo ka tanye ko ba to bide subhanallah amai ko ga be kan ya fanyo ma kan ni da no ka fanyo na ga baro ke wala ta ga dugu na ga kabla ka ta yi wallahi sigato Allah ni ko da Allah ka do here ko kage da wala barakala bado ka botelela na barakuru afega here te odo ni ko de mu ga do here ko kabla da wala fedra ga botelela la yi aga here te wa odo wa here so wala ga beti wa bi te fona ko tere da ga mo do e lebuke afo ko ga do nyaso ko ni sigato Allah oto kuma shule oma awo o mo fẹ́ me yo kuna wuli anga be anga kono jeria anga nyimoya anga fara nyonga de siga to anga nyiri be so ave wallahi sigato bele hello ona ma fara ka de dugu yalla tido sigato Allah ni yalla wadani sigato amuna foile ya ko tido abaraji sigato nani kele ke an ko na mbo
ana muso na ndire mun biya an dogoni na ngoro mun biya o bi lafiya tiyedo siga talla bo ala ma ciku fula fo kirala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wallahi siga talla Muhammad mi ci fu ka madalo na hare soko tiyedo ni kire ci le dalo na hare soko pour Muhammad mi dikira kire ci yola hanno lutte ma nappe wo jili tere ndu mi no gwanza dugu kan ga bo kala ma hare la wallahi Ngare ba furman ni bashidi la arabi ni ngada aywa kawo gami na nafa ya mu bowe ni ma fu au play aka be aka yini dugu ngagla aka yini dugu natanye aka yini dugu do ngabe na man ne bawla o jama ide na ya nebe ala ban nebe na man nebe ala tamla ka fo man nebe de Bile sige agara de bulu le du mi ala ya di ma kenga kekanye o kaka budi do mo e si do tula ba furo nga budi tiyedo kemi o bo to go saya na ya nyini ka gila ya na mbefa na ma gila ya na mbefa na no do ala ala nyako la wallahi siga talla ya na do so ma ko be ko nganya tala du ko gila ni na ngare du ni titanye fio fo be kana be na bada fonye ko nga tawali tiyedo siga Ngare aywa ngare fonga ye do ga nyonye mimi so koi fonga bana siga anna ni kle koi o ke to ko al islam Flameki. Awo. No, bora hadi yetti mogonye. No, nara nyungati mogonye. Abada. No, nara bezo wonyoti mogonye. No, nara fadeyati. Abada. No, nara sneyati. Ayo te. Ngare nyamugoma. Okile mama. Hai tona pe. O kakande. Ni beke. On dit tere. Ai abada. Anya do bebe me alibi. Ama yini ama ko be mina akake. Wadai siga to lawo. Ngare Nambala ya ni sogala to yin jizu fu da mara kula ai siga to la Ngare anyafuwe femi ya ko komai taraga tuwara la wara be malado ngare ni do komai ko ga ru wado ko ro so bade do ni muna komai masigi muna beri masigi ama be malia Ngare apara jangata wo kile banga na mo be hala ma da bugu tace aywa tende kile ngile kilo to bi la fawo be yawo mais pour ko komai tara nyako ne ma fo digra na de afaka ka afala nyako abi yawo on be kala ni aka be aka glai ni muna tare muna ko so wala ko mo se komai so be malia awo Ngare odo siga talla uklo bilo kama yemse atende kile ngile bon na mo se ga wo o tulu banya ba ndache ko tiga ai foi siga banga ko ni ba ko ko ala fefe ko tiku tawali ba mo agelara o flat nyede ani mo nyi fa na ko ni ba ko ala ere la ala ba tu fesio siga talla tafe do ma tiku me tawali ni mo ga ma ya ke kwai tuwuli nyina ko wala nyana wala nyana ba mo mo nyana awola do nyina chama do ya wolo ke awo mo chama ba ngare ma e to na ko la ngapẹ ben febe la siga to la ni bere dugula ni fo febe na dugula dugu de ba la ye ni mi here ya ma ami je ga kati ni mi to ra ma mi je ko dabla me ala be ma ya ba to ma kele bi jawra ko mo fo ka to ma ganga Ngare siga to la o gele bia wallahi abia na mbele ya ni na bi forosa siga to la o amana mi ti wala fo o kaka olu de ba wo ya ya la fala andara dugu la o ke yo bo da mu ko do ko ni de la ki me shila da wo dugu ni mana ko lu fe mun ala sona ya to na wele ni takala Ngare ni janvo ni galondi odo mo fo mi mi fe wele kaga mi sallallahu alaihi wasallam wole blali tiyedo to ko fa mo ya wele ay mo ko ni na kire mo bula
misiri wala ka baraji kabu hali meleke tse ga dafo Allahu Sangare. Ayya. Misri. Allahu akbar alayna kabu Naam. Sigat Allah. ashhadu an la ilaha illa Allah Naam. ala nabi shira mawlati ni eklese Wallahi. Sigat Allah. Bile. وشهد أن محمد رسول الله Naam. على نبي الشريعة محمد يكتشدي Odu. أيان الصلاة Naam. أين السلة أين النصر أيان الفلاة Naam. أين الكسلة أين ننزل لك أيام الكسلة Cidu. Na kira kan ya kon. الله أكبر نعم. وعلى لكبه Wallahi. لا إله إلا الله ما سنيته Wallahi. محمد رسول الله Wassalim. كراي كدي نمر كسبة كراي Wassalim. Bile. مني ما من شباب وكاي Kain dire. What's the great? يا رب يا رب عم بفاني Amin. أبا جل بسر الله Aywa. بشر درج وضوء بسر الله فلا كبشر داغر سكلا Sangare. وشهدر Sigat Allah. بسر مرو ما فلا بسر مرو ما كري مرو ما فلا Umay. مرو أشار ما دورو Oja vada. أوجا وجهه بايد Amay. بسر بجدوم ما كلا ما جو Ai. دعو قارن الله جو Cidu. من فوق ولا دعو ما جماعة كلا O jaba folo. دعو دعو جالبا كه Wallahi sigat Allah. Keme chebo go. دعو جالبا Sigat Allah. أيا جالبا كم بسر الله كه Aywa kaka. على يوروب كه سلي يوروب تشهدو Naam. ويرى من دور الإسلام وكان يوروب كان يرى كما مسجد المسجد Sigat Allah. Bile. Odu. لا ولا أيتوا الله تعالى لا دارا Naam. وقبل أن يبني كليه Cidu. Sigat Allah. لا دارا Naam. وقبل أن يهين المغالي Sigat Allah. الله مثل الله بمثل يرى مثل كونه أقدر أفني في نيلو Barachi. Sangare. مي فني كنا مي فرا مي وبر من الكا نفي تاليا O itale. نعم بمثل مثل كونه يصير كده ولا Sangare. Afraji يصير gele. من اللي ما بوجيه Akorola. أي نمو فلا ده وندة Akorola. أسمع إذا يكون مثل جرام من كمان ينعكسه Cidu. Sigat Allah. misiri jɔrɔ seli kama tiɲɛ don seli b'a la misiri jɔrɔ silamɛw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye silamɛw ka a dara kɛnɛ kan baraji min b'o la hali o t'an ka seli yɛrɛ la Sangare. Kema yemse. a welela sisan mɔgɔ wele la Ayi abada. ala de wele la o nana ni e o nana ni ne k'an bɛɛ ka kan seli kɔnɔ yan ne ni n ka forojaba e ni ka fini nɔgɔlen k'an bɛɛ ka kan k'i se dɛmɛ ka foroja kan ne ma jɛ nin n ka bɔ kɛnɛ ma e ala ka foro ma ta fɛ e nɔgɔlen don ne jɛlen don k'a fɔ o kana gɛrɛ na o t'a la dɛ i sere kɛ ne ma jɛ nin n bɔ kɛnɛ ma yan tɛ maa ta ye ala ta ye Sigat Allah. Odu. Afraji o y'ala ka ye mais denmisɛnw mana misiri la fa fo cɛkɔrɔbaw don min n'a fa ninnu dara Naam. misiri ninnu bɛ cɛ bolo yan Sigat Allah. Tamasiyɛ bɛ kɛnɛ kan. parce que sisan mɔgɔ wɛrɛ ti misiri masa fa n'olu tɛ tiɲɛ don baarakɛ kuma don mais kuma min n'i bɛ so n'a wolola ɲɛna yan o ti gɛrɛ yen na I kan ka gɛrɛ dɛ. mais n'i ma gɛrɛ dɔn kɔrɔ k'i mago t'a la Awɔ. o ma don min minnu bɛ k'a matarafa bi n'olu tɛ yen a ti datugu A bɛ datugu. Sigat Allah. denmisɛnw a lajɛ dɛ Ayiwa o k'a lajɛ. a kana faw janfa Ayi o man ɲi. a kana ala janfa A man ɲi. wa a kana kɛnɛ janfa A man ɲi. ala k'an kun ja Amin. lamɔrɔ ye Naam. A taara. An ka wama. Waati kɔni taara dɛ. Sangara mi wolo. ala ka bɛ sɔn Amin. an bɛ foli ɲɛsin an ka jamana faamaw ma o b'an ka kuma bɛɛ kɔnɔ Cidu. faamaw ka bɔ dɛ mais faama de b'a yɛrɛ dɔgɔya Sigat Allah. ala ye se dɔɔnin kɛ fɛn o fɛn ye n'i ye se boli dugumafɛn kan fɔ ala k'i dɔgɔya siku foyi ma ye ala ni kira la ala ka kuma ni kira ka kuma na kira yɛrɛ la sallallahu alaihi wa sallam ko ka na hakɛ dafa Cidu. Sigat Allah. mais hakɛtigi kira o Naam. nana mais anw bɛ mali kɔnɔ yan faama min mana tigi faga na Naam. o b'a ɲini de a ka denbaya a muso n'a denw Naam.
an dɔw bɛ kɛ fɛ ye. A ma ɲi a ma ɲi. jamana y'an de ta ye. malidenw. olu ta ye mali ye. tiɲɛ don. o tuma malidenw ka hakɛ kan ka kɔlɔsi mali faamaw fɛ. walayi. donc mali faamaw ɲɛ tɛ foyi la fanga kɔ. anw n'an bɛ taa mɔgɔw ta. u y'an janfa. fanga dɔrɔn. élection bɛ na sisan. politigimɔgɔ min b'a ɲini jamana ka dilan tiɲɛ na o ni ala cɛ. o ka dɔgɔ dɛ. dɔ b'a ɲini de n ka kɛ faama ye. ni k'a ye cogo o cogo hali ni e bɛ sa bi. fanga k'a ye. o ma ɲi. mais n'i ye mɔgɔ faga ka kɛ faama ye i ka faamaya t'i bolo. a bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ. siga t'a la. mɔgɔ faga ye kojugu bɔ de. walayi a man d'ala ye. mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔ faga i ye mɔgɔ min faga. a ye juguman fɛn o fɛn ye i b'a bɛɛ sɔrɔ. Sangare, sama nyamze. Abarat. Ai ɲuman fɛn o fɛn ye. O bɛɛ y'a sɔrɔ wa i fɛn o fɛn kɛ ɲuman na o bɛɛ bɛ d'a ma. Mɔgɔ faga la. N ye dɔ wɛrɛ f'i ye min bɛ ten. Janfanji bɛ ten fana. Faamaw y'an janfa. Tiɲɛ don. A bɛɛ tɛ dɛ. Ayiwa. Fanga ɲuman b'i walahi. Siga t'a la kelen kelen. Nka janfanji minnu ye janfa kɛ. Olu janfanji tiɲɛnikɛla ninnu. olu janfanji danzagula ninnu. olu janfanji ninnu bɛ jurumu sɔrɔ. hali mɔgɔ fagala t'o sɔrɔ. Alahu akbar. Abaraki. U ye mɔgɔ tɔɲɔ kɛ o ka jugu mɔgɔ faga ye. walayi siga t'a la. u y'an tɔɔrɔ. siga t'a la. an denw bɛ kalan na kalanko bɛ cogo di. a ba sigi in de a tɛ sen kelen kan. dɔgɔtɔrɔso ko kɛnɛyaso. a ba sigi in de a tɛ sen kelen kan. an ka lajɛ wari. a kan ka lajɛ. lakana man ɲi. ayi a man ɲi. ni ko an bɛ wulila. ka na élection fɛngɛ la n'o ye campagne ye. u bɛ n'u jɔ aw ɲɛkɔrɔ yan ka bamanankan mɔnɛ fɔ a ye. n'an votera n ye min kɛ min kɛ min kɛ. ni min votera o kɛ faama ye dɔrɔn. ka élu ka kɛ faama ye. o tɛ bamanankan fɔ bilen fiyewu. janfa kama walasa k'a janfa. ni min sigira bɔ lemani o tɛ lemani mɛn. e nana yan don min i m'o lemani fɔ an ye o. i ko fɔ mali fɔ a ye vote ye ni hɛrɛ k'an ye. n'an vote ye hɛrɛ sɔrɔ. i y'o fɛ kɛ denw lemani o mun ye mali ye. a ka ɲɛfɔ. a kɔrɔ ci janfa don. jamana in ala k'a bɔ bolo la. ami. jamana in ala k'a dɛmɛ. ami. an b'a ɲini ala fɛ. mali fanga ɲini. ala k'a kɛ hɛrɛ la. ami. ala k'a kɛ kisi la. ami. ala k'a kɛ bonya la. ami. ala kana tɔɔrɔ foyi kɛ an ka jamana na. ami arabi. jamana kɔnɔna la. an b'a ɲini ala fɛ. se bɛ ala min ye. ala k'a basigi. ami. ala k'a kisi. ami. ala k'a yaala. ami. ala k'a bonya. ami. an b'a ɲini ala fɛ coyi. an ka dugu n'an ka sigidaw bɛ hɛrɛ min ɲini ala fɛ. ala k'o sabati an ye. ami. an bɛ sira baaraw min ye. ala ka don an n'u cɛ. ami. kira n'a zuriyaw bonya kama. ami. maa ɲuman bɛɛ kama. ami. sirifuw balalen kama. ami. sɔli ala mustafa kɛri. wasalim.